سورة إن شاء الله. يسبحون الليل والنهار ولا يفترون اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا سبحان الله رب العرش عما يصفون. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون. ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين. أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون. هو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. إذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا هذا الذي يذكر آلهتكم هم بذكر الرحمن هم كافرون. خلق الإنسان من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون. يقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها هم ينظرون. ولقد استهزئ برسل من قبلك فعاقب الذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون. أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر فلا يرون أننا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها فهم الغالبون. قل إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء إذا ولئن مستهم نفحة من العذاب من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين وندعو الموازين القسط ليوم القيامة ولا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. لقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين الذين يخشون ربهم بالغيب وهم عن الساعة مشفقون. هذا ذكر مبارك أنزلناه فأنتم له منكرون. الحمد لله ثم الحمد لله. Qur'anu atakur yang bayar mani karena babana ngala na fo mo tafsiru ka wala kungurun no asingoro
kono anjora suratul anbiya Quran sura mugan kelena aya muganna nanyo fo aya muganai ani tar kono na uluka kuma bolla minga oye sangulo ani femme sangulo tambe akil mawla bebe Allah subhanahu wa ta'ala kamara kono wa uti mamnu ne ulu be ala fe ala nyini jong tu yara bonya ala batuli mode wala yastahsiruna uti ko anzanga na fana ka uma fe be ala batula albaraka ala nyinna ubayni defo ya ala kano barga uro ala kan nemo uro minka wa shoot le ubaya ka ala saniya ko tinye ka ko foila la yafturuna wa kotige tu ka ala batula ku ala welela uredila ala ko fala kotige tanga e ngil ba ka be flel lo ma ko re ka ko o asro nengu ko be ko kuma ko nga o bara ngeto o ma kuma ko to ala ka masayana herem be kono wasro hakli bola na ya sro kuma ndo babu do ba sro kuma na nengu be kuma ne be ngado sumbe ala subhanahu wa ta'ala ka masayaka fo kuma la yafturuna ay aru benye be femena na bo gorola titi aw be o fen akeneka la hala min be be ka baroko ka o ya sɔrɔ ale dusukun ye ala sɔnna ka masaya min bɛ o fɛn in na o y'a sɔrɔ ale bɛ ka di ka kɔrɔ hakili bɛɛ ka taa o fɛ nka nɛngu ni aw kɔni bɛ baro kɛ a ko kan fara o de b'a la aw bɛ yɔ kɛrɛ o y'a sɔrɔ ale bɛ yibɛ fana dɛ o kama alakira muhammadu sallallahu alaihi wasallam ala yastakbiruna tu yɛrɛ bonya ala batuli ma an ko ala batuli ye suguya fila ye adamadenw ka hakɛ dilu mo yɛrɛ bato ye dani masa yɛrɛ ka hakɛ o y'a dama bato ye a fila si ma tiɲɛ ala kɛra bolo komi an y'a ka kiricika min jiginna kan ni a kɔnɔ ka tila a wulila k'a boli o de y'a kana sɔrɔ ala ta yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam ye kiricɛ ko kun sɛgi ɲinɛna a ka n'a bolila k'a bɛn'o ta k'a bɛ segin jona a sɔrɔ ala bɛɛ ka ale ka kɔnɔkari bɔ in ko ka bɔ birifini na ale dilan la a jɔlen da wala a ma kuma fɔ ta sɔrɔ wani lahala min ni adamadenw bɛ kɛɲɛ a kɛli la a fɔ nɔn na waadiw juguman min bɛ adamadenw kɛɲɛ a kɛli bɛ adamadenw kɛɲɛ u tɛ se k'a kɛ o dugubaw caman ala kun y'o de bila ala kɛra kama kama kɔrɔ fɛnw de u t'a kɛɲɛ foyi la a b'a kɛ a t'a dɔn foyi gɛrɛ o bɛ adamaden tɔw da o waati ale ma kiricɛkɛ in wele ka na diinɛ na n'a da ye dɛ nka diɲɛ kelen k'a kɛ dɛ a b'a bugo ale yɛrɛ ko de ka bon ye k'a sɔrɔ kalandenw b'a bolo sahabaw bɛ yen jɔnw bɛ yen musow yɛrɛ bɛ yen mɔdi y'o bɛɛ to yen ka i bolo kɛ k'ale yɛrɛ ko a ma fɔ yɛrɛ sɔrɔ a ko la ilaha illallah ni jɛn ye rasulullah dɛ ni muhammadu wa ala ka ciden ne la ka ciden de jɔn tɛ se ka nin kɛ yɛrɛgoya bɛ min ne de ye karisa ye o ma ye subhanallah nin bɛɛ ne sutaratɔ ɲinini de ye dɛ n'a y'a di muso ma o bɛna dɔn ko dunankɛ in ɲɛna kɛta n'a y'a di jɔn dɔ ma o fana bɛna baro kɔ sahaba dɔ fana bɛna dɔn k'a kɛra wa ne yɛrɛ muhammadu ni n ka dunankɛ ni ala ko in ka dan ko ala ko tɛ a y'a ɲɔgɔn sutura muhammadu rasulullah tiɲɛ don an ko dɔnnibaw ye kiraw tiɲɛtabaw ye an b'o dabura in fɔ an kama ye an kan ni segira ala kira ka nin ɲɔgɔnna lahalaw ma ale de bɛ jigin an kɔnɔ de o kama dɔ ko den wele ka bana ko ye bana fɔra dɔnnibaw ye kiraw ka tiɲɛtabaw ye ko kira tɔw de bolo o de mɔgɔ wɛrɛ tiɲɛ tɛ ka taa fan fɛ de fɛn kira olu tɛ se a kɔrɔ
mata o ma ko zo chendo ai kya ko e chamien noro di kyo mo ala kala te ko muhammad de kyo ka kira di ba de o de kama do kono chawbe minu mi kulo siki kira to ai ko na mu waso ne fashi kama salatu ibrahim nan kama salatu ala al-mawli kama baraka ala ibrahim wa ala ali ibrahim mana ko ba do de jira o kira to olu ka daraja ko noro ka da hagala ka da ko cira jamana kile shiya kile ne mu o min gwa daraja na ala fe ni che mo soro ko min un se ko da kira to ko ngulo si kira to ba kuma o kira to muna wari ngulo tiga si ngulo ko ndawra fa shiya kile jamana kile kabila kile on ma do ko chawu e baraw ke noro soro kyamu do kira ko kushu Abdul Jilani yoroj mangalo Shama Tiani yoroj mangalo Shana Amolo yoroj mangalo kabila jul be sa sha jul be nur ka alamo weni dangle nun sobla mo krab nun jira kabila kele shakli na prako Muhammad do kono ko chawbi sora minu mu ngulo da kra to ro bunyangro e be to di ko Abdul Jilani ala sinaga ko tabya galena ako mahadi me kana ala ka ko ba kwanya wala ni mo hor bara ko grashi te ge jani on gontew on wori gontew li anna batina ko batina muhammadin ako me kan ba ko kada ka cey ako agwa zan ne ko muhammadu konna be muhammadu konna de akara to sala joni be ko ni adu ga ni kan ko muhammadu okma fa sino ka bondai ochen ongai se fitini apla is fast no bain gono pori kai ka fa be ta korobe be ta libe yar o kono mo yalla nin lala bel man banu apora anga nga nyara la chena ana ba jaga anda durga na fa be don ba kunyo de ko da chena mo la de ka ko أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون أجرا ويه على ورو دسترو وقد وقل لها منو نولو دبي ذلك أيوة أرو دسترو أرو تايري منو مدل جوا وبمن لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا وهي سامول أندو كلو ye aka yeli femba fly awar madunu aka kuli kono o fly ne aka femba ta ona kono fen akona ya tro seti wera be ma seti wera ala wera be samulun dugula mina ala taglini la fada ta nyama tro samulun dugulu ko bande nge kadaka to ya bino anga kita biya jawa sura ko da fere ga sa miliar joli leba katta ka sagila shube kula dube jela la halaw to abe musakare ba amurmo plata fiu ko masayati la fiu ma flat tiga masa ye ma sabat tiga ina tiga kele pew o ya dal masayaka tamashe akira armadiya mu armadiyo ala kilinyi ko ni aka kilinyi aya do femba bela tamana shitei du shitei kabila shitei ko ma flat de bakna nungara sabayo nungara naniyo nuyaga flaw ira ka ga shika dute ko ma fla ba shika dute ko ma fla ti kelendi
tigi ye kelenye kabila tigi ye kelenye mara tigi fana ye kelenye koy ama bu ya tukuti ajara arama de unyo ala ye kelenye ama jara arama de fa subhanallah kuma na sana be musanki daga rabbil arshi sayati amma yasuna sana yi ka bo ka kuma kunda mun no bita ala sabayani ala nanya ala flaya to fendo binane ka sana do ka won mangu ba yorla malike mai jamana ye babi ta fara babi ta ke on be peta foni peta ga mi ina kunda makunda bebe ka fo ne jamana ga kasara na kan mashi bana mefe muna anda ka bo fiu ni dinen mau ka kira kin ga makunda bo mi ma jammo ke ni o wala to bi de chado hanni ala trako proof no lu chena ka jamana chira famo wani don baw ala kranke ambo da ala ko ba famo ru ni man do wa don baw ta ni ta ka fle to garam boli ngona no kamna ala bulu da sila bana na makunda ni ma for ya jamana shila kan mam de ta ci bitima ko do kati ko kuma bita ke innakum tarawna hayyina wa inda Allah yazim abba katmin goftini ga ala wala ni ko bare ko chama tamari tamana malikum chama ka tasalla gushila kana kelbar shada ko boy kana sai sahabo nen nimo silamɛ yɛrɛ jɔse bɛɛ k'a bɛɛ lagosi ni atɔgɔ mali yɛrɛ kuma dabura min ma fɔ silamɛya ma k'a fɔ ko kɛra tɔgɔ ko dɔ ye kojugu ye ko ma kɛ mali yɛrɛ kɔnɔ silamɛya kɔnɔ ma sa ne m'o ye bilen kuranɛ kelen sen dar'o kan o ma nɛn na kaba nɛn na o dugukolo o ka hɛrɛ sɔrɔ n'o ma hɛrɛ sɔrɔ o tɛ baga silamɛw la dɛ n'an ɲɛ ma suma an nɔ don dɛ kami tema kati ni iya soro jamano do akara jamano na min dina kira to mo ko kala mo e ma wa ko anda shido ya ke no di kono ma julle islam ma julle ta min da yo fana ba do cheno ka fe ni illa gutli ma do illa gutli ka fi o jamana san kende sa bi chama mo en wa nes ko bo islam ka ni ko bo na fi ni sira ba sa ka falo mani ko kundande ko mo fo islamɛ mo jamana kono o ma ko islamɛ gafila o jamana kono o fo islamɛ kiramo mo fo islamɛ kaba mo o jamana kono abaro na mashibana kasara na nga masina nga lote ngadoro bo jora kramiye taba famo ho fona do kew wala ga jeyin ni ya nyira ko bo yana ya jamana ko de ngadoro bo prana tungo bi klebra pamme ka cheri ko sungaro am sungaro pamina ko de mana ton bo se ga nyonga ka bo dani kalo goroka la wora ko o ay lo mo jon ko wa kafo ma tumandoro kanote ma kalamo do de kapmani lama fati lama ye atina bo islama e dina de sharado ko mo farla jonga ka sisina mo de be fara jonga ko do ba do ko inna lillahi wa inna ilaihi mo na ni do de nyoy ga kana sungalo mo mi si ga kroshi ga nyoga kana samulo dugulo da ma ka mare e mai kamne ala e jenda jentigini kita gafi shimana agora ala lambe budo tawrata injila zabura prana ko kubura
ngamuna galo ni namara ni kuma fu chama buko kadaka ko kun wati ko de dina mu no ga no da wati ko ga no wati bana kaba abu ya bana la bro ya ko jole ko kama alama tangani laiduta wala kuma kan nuta nga qur'ana nga ala yo deta muhammadu ni ndabara adam de fi mani gema daga fota to kulum ni kuma an ni jina ne adam de farla ni ko do fara ko to wala ku ba nyami fara tese ko ina ala ka dabru nyai wa je gala ke wasrama jugu yul ke qur'ana ka dette an yono lalle ala ba bada abisa ka ba sira jora wa jemi nya wa da kono amaka la de ma fe ate sebendo ala kra puti ka tospe wala ko ma go ku ne la ka to ka ko wonde an ne noni na so kalamba bado do wa keran ni jani jino be ai ina te ka ke be minu go ni jino be nyo go kro nyo ka ni na ba ngai mu fi nga da kunya ai ba ta na ngai ama sai a watna sai wayar ka ko mo to aga dabra nyangala ta de mo ka bengandere jino ka de menite ko klo ka de menite shitano ka de menite masami na te nyana klo ta manga me klo tiga makala ko na tabe aka dambe mba min mu dale do fo yira ba do ka ko tawo mai ngwale do se kura ko dabra de ni ala ka terme ngeli shite fo ko adama de sira kau damengeli kono na kudo kapa masalan ga jiruta amesga ka mangoro fle ambe mna amesga sumana ade kadi ga mangoro frabu ni abota bin geta atwadi adiri ni yoke wala ma fara ni yoke ta akolo ni yoke adama de ma foi do jiri de ngani salata o dambe de ala ka dambe de ko adama de yo la ala do ba o teni ma fena teni da fena no kera wala soro le o na yo don ala ka dambe o na o kuma na fara kele mo joro na ko gibisini hakili ta ko ga anga je ga to sumolo ko do ko no le abna nga mami ni kibi ko hadda muhammadu ko ala wala ma kibi iyere ga fejo ala be jigi diga ko ko indi bisinga madote misale ala to ma mi mala o to bara mi ko ba qur'an ko no shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran anga do flo da qur'an ramadu o qur'an jenni wala ma fundani ramadan dani fla jenni fla ki yira mena ka bodumi mo jimi mo inni gala fe mo o ye jenni do e min na benni ka o e tora mi benni ka le o ka jenni o fana benni ka o hala ko ho ni jenni fla ni ma mi yira mo na klibi so wala kli mor kono ne ngala kamo ka so jenni fla bi ka ma turi pro bina ko tile ka bo o mona ko dum ko ga nyonga to kam ndamala ka de go ko bora mi bitami mallo ati sawle wa amna mallo ni manara me sa mi ma wal pro bidina ta ka ingala bido en ko dum ko se gar siga ya to di sugoro go do ko ta ga fundere be ka tabe amlo hina me ka mala arma hina me ka mala je yere kono findeni be jamana mununa ni be ba do jamana ka bo findeni ka bo jamana to ta sama jamana ba to ro do pakistan jamana do atli ka farin yanda e sheke me iya me ko lu ko so le fa ibe sila ma do ko lu bo wa ka dora ka ta indonesia o lu te 100% musulman uyu ga tlema ba tlema ko kana na ke samia na dozo lawa da ka ya do ko da kura mi ngora ne ramadan jennifla yamina ko ngono mi ko ne twadi ka ko twadi
ko ngono min ko an ki yerbe ko inni ke ba fona ni ke bilang ka to ala ko jenni doy ibe klemi wona ko re karo ka fo ko fana jenni doy karo era to dalo ko ramadan ramadan even jo ko fulani kilinga mo ko ga o ramadan ya ko erbe ko do gat malaka ata junga ko yamal dem magam bulu de min daga ko dina ma ka jama do ay do fana da bale tani budro ko benyo do no de kana yo ko rane diga bulu kere ka to ina bawa o nga flede koro era met boy no moto o ko te ti ni boy ko mami ni ima yala wala ma i kala do akere ko ki be fer be do o yer ko na bisi la kuma do fo la me ko jamana mun ko le ka war im mo ko bi ya to serveti ni ka daw ngol ba ta ma ke ko ngani o ka ba tara do bi ko che o ba ta ne do la o ta ka mo kai ma ko ma ya ko kare no su ga to foi ke shuna ngai ma me ni ga anga klima o da ke ne do ati da be ta ko mana ito kita ba ta ko da baktana nyono na kliba da shide mo la to lai iba ni kan idaka idara ga soni api jagwai clear be wa ibita ko don bo kan kenyo ga sunu ba to bro kaja to ko kada bi kada bi dina ma de kada bi ma ye ada ma dia hina afrik hina ba awo mo to ma ka afrik ka ko dina bro wa kada ko na bi to ni kanu ba na afrik kan ai ma ma ka ba an afriki jong afriki fima na chep ma be changer ala mi e kurana digi kasungolo ko ko fo le sum blali ko fo abe ada de do kat bayere ko abando kat bayere ko api ka do mami ni ibe tama katara ba ko no singa ba ko no de ko mana na be tamana sungolo be tama do bi kana de bene kala tiya ko o ko tama de ko ne ala ya daga ye kan sumbla imat le ga be tamana obla bari ne be ya tama da mena bijanga bana tama je ko do be o ma shi da fe be tamana ma shi da ala ko ma ko abo jogre la mami ni bana bila ala ko kana fo ibara to bisu ika bana juga ko fi bana koran ha da bana mami na korla aka fo ita tola ne su be ga boti ga ba mu redi no bora ma yere be ka ro ka fo ta ko le ba so tiga meji ko tiga ba to duni ko o be ale da tola la tesele do be o hono be bana to ga la hono ya sura da de bala kan wa o mambe adama de do wa adama de hene adama de to ya ka o ismole do ko fo feminu no kama bi sun bla yo ko fo e ta ko ne kama ka bla ko do bo ka je ai wara ko don ba ku to la ko e re min ni tay far ko loyi han do to ki bi sa ko e ya to wa be ga to mi do to ko do ala ko he ka sun bla ne de ana do na ka ko la ko ala adama do bla ya sun ko daga ko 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 ni Muhammad ko ga ko fa wa ma ala ni ala ko anga do ka ko dinen ko no fendo te ko ana fa ala ko yi na ya kana tuere at limo asam yo kana su na fa mi mbala o be daga ala te e ko no sala ti ko mo an ada ba ala ga e kanga na fa mi do su bo kanga mi do to fa tra ga nga akana ka mo kanga dinen ko no ko do de be ko o na fa re bisa ayo wakul muhammad ka gabe alamin go bongen o ghaniyun anil alamin alama kita jika ta foila anga suna anga zina allah wa qur'an suna wa ti foya alai abbe nan da fa bongen
kuma mallin aya ci masu maya ko da je kono abna ka tamashe do de tamashe duba ngar bida atata sanam da ko be abna ko bi ke e na mato na koro wa tsiga ce boy ni ko lawal da kunye arba ta fuyi fel lafiya ko mbeja ko wa ko filfili nyomo sisa ah ya do bino o cenda na ko kala da ko e ko wajur mu e kuma kuna da man goram mali ra kuno tina kunga o korolo anga nyana la ka jamna fichi ko korolo anga na do ra da wode o kada wira ya ta ko ma ka gari aha ni la waro be jamana kono mini atwadi clear ta kelini bana la ala do be ni sunkera atwadi abi juya o watu binawo o yina mai ramo balam on go tatle kama ble de o bana ne o tala bala tay daga hof den da kama ko ga suntige bana ka subla o kileki kwala ala kwala wat kalo nyira to de ramadan jennifla denifla ni kelen wara ramadan ya ma amal makke kuma ni ti suwa to go kasu on ga dine ni ta fe wala ya ga te man chapali ko do propor na ja so na ja to ibisa bin nyinga o mata alai atni nyinga mata ma wara mo subhanallah saniya bi alai rabbil arshi masayati amma yasbuna kabo ga makunda su ya numo la yasalu amma yafal ko ala kado ka ko ala tin ga kere na koy way fa fa ngay ba ro kay hanna manye e nyana niya so ta so kay o mami mai wasa ataro ka ko dabba ramadu re ko akore dani ramadu bla e ga kere wala ko akona la mi go ala mi ke aka wole kale ala tin ga wala ko mu yasa do na ne de bi nga ka ta mana kuma amit takhazu min dunillahi ilahatan ukmaw yala ala waraw de tamu fewa akeme ka digi da ala waraw ka min qur'ana diga ala tagale ne ba ma fu far gara ta de ni masugo nu fo bo ko yala ala waraw bulo wa adigi da me fo ngoro de ma min qur'ana tagale ne wa kul hatu burhanakum ayna ka dalil umma ni dalora baburu min de qur'an maga ka kana no min no sanya me ka qur'an no be kse ka ta qur'an aw mu surat no suro ma mo to ka teme kula hadu qur'an wa anna ka daluye hada dhikru mamaiya huwa niye mawka ko foye ma minu ni olun ne be nyobe wa dhikru man qabli adi ma minu dolu kona ne muhammadiye ko be ko fe ko ran o mana ni ala wara babulu mo fo wala mata mo honno fe wala kare ko sumu tasuhu ay sum abi kana eme go sum bi brava mo la ko fare wala kare ko ay sum abi kana emi ko lo jala kana tal do tro ngi nga minu go kala ka tan be ka boy ka sa be etudu ke ar be ra far ko nga sum abin na faɗi mai yin adama da a fuko fu ya kana ibar ko kuma da kuma da kara rejimi ra jama da wala da ha kai ga rejimi ga ha ba da reju a da su gaba ibn diga doni jime yera de la ko be qur'an do gode do ba na fe ngala ko do ira da ba o tiki atwa de masa anaka do ne anaka fe ngala ko do da masa ka pa qur'an
wo ka cire ko sumo ta suho re delle mbenya ni kono fa dayla konte ni ye ma ke moy bay sumolo kono i ba ye ka bana kirga chama me abi bawo ganti sumolo daga daga i tumaru fe de lo hira ma ya hala ke bina ito ko fire ko da ba ni ka tu bay ene ka sumolo bay bay ka bana tunda jama be abita munero sunero sumera ne kana ma anje ga mamina kwara giye don dumo da ayu ga ai samba ni sun abun ga farko do zaro ni ga tinbe ikam ho to adam ala ta arbari ya mara foye fa ka sura hera bika physical spiritual ma ruhaniyatan wa jismaniyatan inni kun wani farko ala ta annabi ya mara fa ka sura hera bika yene ni da ala yene farko da ibi pa ngoblo nyake ay nyama jo akan na mali to halati wala nga singa mo go fe tu bulanga bo ko sa ko kudo ke kala kushi ni bi bo taban da bale ba kala kushi bo ko kun dina minun gona ala kiran kiram minun gona ala sallallahu alaihi wasallam unu ka gafo tunaka kuma ka foite minga kene kuma ala kirata te fiu kada ka wela kran kala ne unde chorwa era nambe kurane unde silama unde ngaye bunya ma ba de ma bunya ngona to kurana klen ngono ala ko mo kuma na liban ya kira beda ala gede yerma digi ko o tura ko alli ga kala ne undo nga ka faye liman ya ubeda kasina sera dare ne ka dibe ngondo be makara fi musa da gujara bi dawra da kara fi bi krachi la kushi kada ka olu chira kana gen fa do de mo flo do sai fitinu ndo wo yo mo kata roja da ba ko liro de kamo pundo ni manja bana mi be o kabila la ala do mole mo kabila la murti mo kabila la o hani ya bana dugu o frat o luga frat da ku ngala krata e jebe shebe o e nane bla o doni bajila sa iti denki yera ma digo doni uno ke ti mbaraka ta ki willi gusra ala kara ko do frat ina ala chamal make kolo klibe ma jamana esu bla bobe yin jamana na folo ala kira a klela awatila ako klebe ay min do yani klega suma bebo don e seli kadaka u detru ramuna ape para kunjala klede bole do dawlo ko ma seni hagla fo atoy di climatiseur uni atoy di tapi sumanu mige okundewu iba karola tra pausa ma wati tra ka abu salate abo kega kidon an bijo minga wande bitana minga be fara enga bato era min do dra ko fundani bla ko kilinga ko wala to era ko fundani bla de tile fundani ani kongo ani minako ani ni dinge ni dongo o buwa shile nina o fundani kalo yiro to da mete ramadan amal magre ita mo go fedo nyinga wala ma singa bo ka bo wala bora o mo mo waro ka bo ita la go shile ko mi ita ka ki to ko ka ki bole do ka nga fel la go shakulu to bal aktharuhum la ya'lamuna al-haqqa wa hum muridun ka do mawla so chama be kute chendo kute chendo fa hum muridun o kuma na jenge me ka bo chemo mambi anglisi kalle meni ga bi chendo kada ga sun dara ala fe sun be chendo nga chen talbisi ga gole du sun dimo kama tarana kono ala ga nga ala ya fa
wajahadu biha wastaiqanatha ko wadu dagrabu dagono ka illa ko jika islamiyal langari kunga wastaiqanatha kana fa ban dari da shwe kibira na kenan cebe mu lawa kaga kun mun ba mu kaga dal ka ku ko kun no da su ga jawa an ga lagoshi kun ga wata mu dusku ba ku yarda wajahadu biha ya nagari uba nagari ga wata wasta ya ta nufu usongu na kenan ku so mai وما أرسلنا من قبلك إلا من رسول ويكادو نعلم تشيدن شي وما أرسلنا من قبلك كوي محمد من رسول تشيدن شلا إلا فاكاسرو نوحي نعلم وهيك إليه وتلا ماك أنه كو لا إله تيما غتروفو يبغاني كانوا إلا أنا أنا فاعبدوني وكما أيدي ديني أين كانوا أين مر تشيدن شي مرن ولا نشينين ولا نكلين أمرمو ga wala di ko ni a wara ko ani abatu tuya ikado o mi ndra muhammadu mo o mari chiden shi mo ali chide to ga batu tuya do ne nga arma de kanga yere bede alamo kanga nakanu o wati indi be dam chide ben na no wala daje nga batu kanga ke chodi yere kanga ke chodi o shiga wala nana ke wala mate ko bula ke mo fo adama de yira tu so na ko Muhammad bara sallallahu alaihi wasallam ko ma nya fa mitas ka iti dina mashiye ko kabatula bulo ya ko ba ko batu ke chuwa ya bisinga ini misi ko sate ka fa de o so la o nyama joma ta kena nu tanya da fale ito yo batu shila ko ni islamu sel to hale min da kala ni jole nyobe no pirto nyobe katla ko kotte teda katla kusigi ya to teda katla ka atwadi kusigi kuma fa ma kelele bar ko a chena nunda yesa bari o ya akko kana ere yeto o de islam adine ko ala bal yoma akmaltu lakum dinakum dina yere mi bato ko ada fele dram hor mota to ko na fa do bi la da fa fi bar ko ni dina ko mo de dram hor bina ko arama de se arama de fare ko lo yoro ko lo yoro do o ngani arama de bulu tiga kabla arama de yoro do ga arama de mo go nyewa ni ya se te kabla krafe arama de se do ga bi arama de mo go nyewa misala de dile flimo wa dine kira mo ngona mo wadi ya ka dine la hala de beti batu fagale do tara ka du moti ati arama de batu ko miefa fiu ale de batu ko miemi atofa nga Muhammad tay ala ko bide sa wa dafa le dira ci mo fle woni ala ko sa ومن يتخذ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين فقط ما بيه سلاميا kora Muhammad nani koroko ata ituru dine do kati ko bi ma on lawla wala ma me ci ala ko sisa e ko dai te dine bula da ko gal bi bulo da fale nan ara de se bi bulo per la ko ara de se do ende abulo babulo do da do bulo ya ara de da fale na ko na tay ko ne ko bi to ni ga bulo ye ina la je o kama ala ko ko de so ala ko de Muhammad nan koroko la yara daga tola ko mo do ko ikado ni kristo ko ni ani yahuda ni ko do ga nyamo ke mo do ji kishi ba ala ko do hal ma mi ma ala do ala ko bi kishi ga ikado ka fo
sega fe mo silama wala ma kibe muhammad wala kibe musa wala be suleiman wala be kibe isa fe madama o isa no ibrahim no de zaru be mo ko kono na e kota e ka fo ki golta ko na da ko de so lay gulo o man yabta gar al-islam dinan wala ko وغير بقى من وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه والعباد المكرمون كدو بوكو ala didigi yake o kudde ala fe ala subhanallah tatsani na kabo mo dajini no way bal ibadul mukramun ay ala jobu ya no be nga kata dido ko fodo mo ko ala de ay de ko be ne ka jomni ñu bu ya ni ko do o bu en ngam sa usna ka tinya da ka kanu fo de ala sene do ko bo de ye do de o kana do de o ngo ye e do de ala ko denya o edda be nga koli konna lam yalid wala yulad o masadini fema bona ma bo fena ne de fem ndaba e nga masai ngala de ya ko kuma langulo ko rabe o kuma sugo be ka ko mama ka ko nga ma bo ene ndo nga kana denya fa la de la yasbiqunahu bil qawli utsega ala ko foi folla abo jomun go kala de wono na kuma me wada wono ala ko foku go de sega ala ko kuma foi folla o hum bi amri ya maruna wona la ya rabindi ko foku go go de onga mate femi ni ko bi ma blay bi ma lebu ma mate man do wanda ma masero ni ko ma blay ma ka joro ma sem yoro ni ko ma blay ebe ma lebu de la dia from minu ka ya ko ya masalan bisala o de bila isa alayhi salam korana kono ala ko on ga go yanga dala alga kira sanuman on sele mo joro ya ngamnu ya ta ke ala deñi sisa amma sar mo ko ko ya ga lo ba to akata atara la ba fe men o ba atla ba ko bibli kale ngone no mata so ko domi ya mine ka abugo ka tanka ablajirla ko dogon ko chefara be bibli kono chen me wara ka go ala afisora ka ngena ine jamma na la dedo nganga ala bara do dejira nga ka ko ala muna hirga eli ma shwaktani mo je program ati abado ni wala be wul kuno limaza khadaltani asile sebo mo ara ma kone ko ala kema ala tato mo munda do bi ngana ala de do o de de ko ala bi juga faira yo abda di sena bliu donc de dala wala ba febe kalamu o ma ko mo ko ko na ala dunara tana ka shin turo sumo ka bo ta turo do bo o turo di watu de be ko mo go du ala mo do mata de turo la suka sile fana tana ka turo danga o ku turo jara ni be ba ka ala de yan so ti ka turo ere ka kuma ko na o kuma ala ere bora ko como ya no de o koli de como ti ala toro e ja o fo como ba to fi te jire ra de wadi o ene me jire de ma ta na bisa jire de yoran na e kono kala ka ti ko mo kuma ma serom ni ki ba blay ki ba libu o kuma ala bo de unde de ala ka jon mo ene undu e na nyono fo ba mbe nye isa tare ta kada gauta nusu war fale ya lamma baina aidihim uga ke wale shitei ni ala to do to baram nunge udira koroi ala minu fana bena na ukanyana ben o ma khalfahum ukofe fana
la la fa mina teme ko be akwala ben bedo wala yashfa'una illa liman tada wo tiga sunan dum mashi ko ka sura ala jinanni ma minyi ko sunan wala yashfa'una tiga sunan dum illa liman fanakara mai irtada ala jinanni min ga sunan dum bar ala jinanni ko sunan dum wa hum min khashyati mushfiqun o de kema ka tola ngulo ni jemo ngulo daga ko nga u yeru dusuna ki ka do ka ho be ka sira ala ni u jawtige ala israel o yakul minhum o ma bu ene nuna o jongo nuna ala fe ni ma min gowla inni ilahun kune ala yi min dunillahi kan ngala toyi min duni fadhalika najzi jahannama ko ka do ko yan mata so ko sa de don da siga ala ya ta to kazalika najzi zalimina o ma min ni lu karatu yanju yesa o lu fana ka min ne ben jogina kazalika ben doina najzi ami saralika zalimina to yanju awalam yara allazina kafaru yala ma minu ni ulu kafira murtira kuma songala kuma ko magi ko anna samawati ka fasangulu wal ardan dugulu de kana ta ratfan ni men rongo nyona apake bulu bakri fa fataknahuma kuna ala ya ko ma wajalna min al mai kull shay'in hayyin o fe nyana mai rasa fi ka do ka fo nyere ndongo masaya kono ka lu beda ka wajira afala yu'minuna atile man yawa yorra mam ni karonge kera idara kalanya katanya fa ma to kalang le kala koni dograni biso minna ka fo mbek yo grup ba kele le daga bi ni bita bo du buru yoro ka peta sumai per giri le tukore ko ji ere koro ere ta to giri ay padra hokma fem ma da ko sangulu ni norma fembe pita ala ko pe grup ba kele ni ngara nganya bo nyona de o kuluba kelenya albi kajirana kelenya de be wo tsika ta nywa ngo fana ibadu ka bo ma albu sri me nyona du bulu gal ala do bi sabla ga joda sabula gal ala do bi bula nya fa nyana ma yere yo de iru ka mo nu ka ja be kliga da ko ya kelena fa ka do diloda nga mumri be gora mi zara kono chena masa kelenya wajanna fil ardi rawasiya chedo o dukulo nye lubau jwale ka chagai rawasiya anta mida bihim ko munguso akana lembe lamba naye akana lembe lamba nuyi anta mida bihim tabiya lembe lamba jenge ni pamana ngala o bajira ka ko au be dukulo minga wa asawati de yoro klegbe ngade kura lembe lamba o jenge ni minye fokata yedo au kanyana mela munguso kanake sargala ni bo wulu kono kata or bita onga ni sigira sira yoro do mosa denge adi jiro be ba op mana mobli bi lembe laba da fa ba bi jabti kasoro
yeni ga selle be lama romo asbati muda be tala ngo yes sabatli nyesuma ne nye basigile wala ko kulbaw blala ni kulbaw gwenge dukulo ga chai anta mi da bihim muso akana le be lamba ni kana somi dukulo kala ma kamo kurana fawara fe bajira sangulo dukuro kile kalo ni bebe mununa kullu fi fara yeso na masa abe to de o aya be je fe o ya aya iswani sawana di amasalam na bisman sawana bitan yo fe ko na bora na amna tale ralla ku bebe mununa kile baso kalo baso dolo baso be mununa bila kile fara beti o kuma ki ka do madama olu be mununa ku o kuma munumunu iza o sabati le do na ala fe chola o kuma ni fulu make ka o sabati lembe la mato o bina paraw la o kun wajalna fiha fijajan subulan o ko dugule wana kwanye sirabaw bo bele ba ferelum subulan sewla da allahum yata dana muso ka kana soro wala ma ka tama ko ono e dugulo ta fole kun wajalna sama asaqan mahfuzan o ko sangulo saw ma anyo ke joli fenye mahfuzan afana tanga de atabe kabla de wa hum ana ayati hamuridun o kabako mi wala ma tamashami no be sangulo la ikaro ka fo ko angende ko kabako funa kabako ye angeba kanje kabako funa mo wonta mahfuzu dolo woro biti ga chumi ga korana fa wara ba ko ati ga yara mo ke ga shaytano ko o tamashami no bora kun ko manga tlunga ko la de ومن واتمنا محمد صلى الله عليه وسلم عليه تمشبر فو سانغولوكا وكاي من جونغا ابن سوادي سوغي تودي اكو مهدي مني ابنا نكو في كبو فلا بيغاي على في تو بلوا فلا اكو بلوا فلا يا مكه اتنكه فني كتشفلي نيا كام ان المهديين اياتين لم تكن منذ خلق الله السماوات والارض يعني خسف القمر في اول ليله من رمضان وتركز الشمس في نصف منه مدر القطني كم دبرو ينو ابي كاك دماء قرب باب يقولي او نيم هديه eta tunata bota ni Muhammad be abisinga critique ngai ko matiga le nyana ala min ni se to soro o de Muhammad ci o kuma ala ko kan in dabri ya kabla ku jodi ki ka do sangolo ko yanda sama safan mahfuza وزينا سبادنا المزابع وجعلنا رجوما للشياطين ورأي وعلى ni kabako min wara o sangolena kabako min gira o sangolena albi awus nga ko dola o mahdi foto ala kara ayno fo kabla ni ne ka mahdi fole no nana anne ne ngoro ko kafiriya bamro churle akuna dajali o fole amo ko do mali awni atwadi yira gira fe pe fole amo ko ala bina akata ma shenjira ka jira ka ko abaka minan nindu na ta fe kana kafe ta ma do ta de son kirala ala mano to waji wala fo gila je kono iba soro ga to gali ni ne mun ciraki ni mo farola sa ala bibine wala kara ko kuma na ma di ga centi ya o da lubina ko sangulo da ya kana kalma o ya do sangulo atamane do de shitana ga tamashi ta ga kai
kadagan tega chumi dulu fo ulu ke ka shitana do na ya tamashe be sangolo la ala ko kana ko do la blede kira ma me ko atanga ne ala fe wana tanga ni fe mi sa o tenengala no yo ne ala karen fo ka gele ko tamashe folo ako sungolo fe ame sungolo yer la kalo nyeche de una shukura folo ako wa kalo nyebe na chewala chenen ne nyene mi ngwai ma de na ma be fam ma be folo ngoro ko am don bo fe ma jugu bela ako kuma sungolo fe sungolo nyeche de una shukura folo kalo nyebe che kabana la genda kalo nyeche abike kalo tlitan sabashu tlitan na ni shu tlitan du shu ngala kra ko nyeche de una shukura folo وكما هو ينقسم القمر أما هو ينقسم الهلال ونرمى هو هو قسم اللي فلو شو لا ركوتافو كلو اللي فلو ني فلانا نسورا قمر ده أبو هلال ولا كرم بيرا قام كتبين توغا وكما ما هلال تا قمر فو كسروا شوك فلو فو وكما كلو نا كنيجين afefe gara je kono ni abe sebenu mara le do atu wule na do mo be fobi ashima ke kateme shu sabainga tan sabashu tan nan shu tan du tan sabashu tan nan shu tan ala kraya ka kalofo o sungalo o shitano gudu jiro kala kuna yoye aro ka bo shitano no ten kele wash kalo nyeje de una shu foro kala bikula kajirala waya ne ngumene amalu mede o ko ninde dulata bota samulo aye jirali ke na kata mashe ko wanindo aye to sudara ona ma famo ko be kwalbi ala ba fatle ko lego shi sudara lego tle inye chen do na chamangala tata watan kiswe shamsu finnistu minu ko wa telefona nyabe na je anyaje do zaba ina chamanya la tala kalo tabi ke anyaje shu la shu folo la no ile tanta ba shu katan nan tanduru to yi kuma kle ka nyaje obra ke usubala kle kono anyaje do na chamanya la tala kamna ala je da kle nyabe je bon wulu la shu wat segi su mon ko espal ne ko shu kalo tlem gon wulu la kalo tlem gon segi le kan yake bi ko sabadla na ma ke dola kamna la jenda fobi wala kara ko man daga madi ka jira ko nedo wa ala ba ko tle ma ka je ka ba je je no chama jala taw no karami nye den galaw aro ko ko ne ga madi kan ne ko ne ga muhammad ga madi fo ne de kana so fiu ko ta bashi ko den tay aba so ne tay ngala binga jonge nga chenti ga jira ta sai ati ala so wajalna sama sarfan mahfuza ne ala istangulu ke biliyamina tangane otofle mereka zayyana sama dunia bi masabiha wajalna rujuman lishayatin kwa nyebe na ya kumbota abi dolum ni tangulu matana au nyebe mi o dolunu o abu tie ka chumi o te baza yego foti ga ne ala nyimo akumba bela o wa ya ka shetana obligwe naw ya aya minye kama ko minye ko sangulu ko wa ko da rahman yorla prana kala baw muhammadu kumana sallallahu alaihi wasallam anga je kumana ay amla sira al hadil kamil kana ba mata muhammadu oni gale mi ga sala ka soroga aka jemmina ko be kana dalke ummat muhammadiyya wa ummat na famo alera muhammadu mi choro bay ay yele am singa araba de bla sira na nyera normani bona tabe foi matuno makalela jango alega kala negu aya do pati chama na ko chama na kala o aya kata ba she fo kabla na yo mina wene tai amade ne baw wala man ne baw apa baro ga ko madi wala ko ya le wala kara ko wono do aya ta ba she laje woni ngara wala muhammadi sira me sinsire o sangame e wakile san kebe saba ani tani kele ikera
wala Muhammadi ira sama kelen kebe saba antan kelen o y'a sɔrɔ nene ni kafiri fɔmu ni dɔrɔbɔ bɛ kɛ tiɲɛna caman k'o suli la ten kada kabini fɔlɔ ta in kɛra ni tile ɲɛ nana jɛ kalo ɲɛ nana tiɲɛ sunkalo tile tan saba su o ye duwawu daminɛ ko wa an ɲɛ bɛ dɛ kuma foyi tɛ nama fɔ cɛ ma wa tamasiyɛn min ne bɔlen nin kalo fɛ sunkalo in na an ka duwawu kɛ sa dɛ filanan kana kɛ o ka taa kɛ maloya ka taa ka bura mamadu a n'a ka anw bolo jangarabu don fana don foyi fɛn bɛɛ nka a tɛ se ka taa tile kalo ɲɛ mun n'an ko an ka tiɲɛ fɔ o ko bɛɛ ni ka dɔgɔ dɛ sunkalo na an bɛ ala deli sa de ala kana tile ta fara nin kan hali n'a farala kan a kana bɛn tile 28 ma dɛ ko a bɛ lebu y'an bolo ala ko a banna kuli innal mawta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum nani galaw kafir bo de jaru babaw wa asra me nya ba soro de go ke fa innakum min ghayri al-mubulina akan bo na de ala ka ce ne ni ta do ka ko saraka bo karo tlim gon se go sungal gele ala ko tlim wa inya ce ikumalo o ko mala kra ko kalo yi jani kile nyeje atiga ma ka bangani kamude ngala ka kaba ko flado ka jon so dira ka pa be ni ka damata subhanallah ni wara do me ala kare de ibrahima fatu do le nyeje na mo ya amunga ko chena denga nge de ma nyana mai ko onge ma fo ka le nyeje na Allahu akbar ni nura kra lola ay mo bla tra ko kanu ye jante ye je aya tande yu khawgu ma ibada ko ala ba ka jon zo zira nay tiga ma ka ballu ka tiga ma ka se kam de fatro je ka tamashe mi no na ya ye ko guru kamo abeni ka tamatu de da ba masa ya kuma ko ni de ko ke ba ye fabi kay yekum debi singa wuliti jogo kata haro ka won mandi ba ala ya ndo ma nya tala no tala wala ko anya betlela de abetle fela wa anya betlela abesh bala wa anya bakar wa to yana ala ka kangarda ni fabi yekum de ko de ka do man do fayda wala kra ko babla kanon linya tena mahda wele ba dara cha yara je kono nga dole nyama change mate kalmo mate tli chamia wele da ni kaba ko be foro mon na nyechena we jena o karabula mo kelim bew o mat se kata ke ai ma ayengo kwa kana je ka bo de sagulu ka aya musa o karabula mo di amadiyo amada ne bo on karabula mo de o se ka se kebaliala o se ka kanyere ye obi dijere masa be masa rahmani kanga koto de tala wala di khalaqa al-layla wan nahara alladhi masa mi sangolo ndukulo da shu anikle ayoda wa shamsa ayat le da ko wal qamara ay kaloda o shu che we kalwi kle che we kle fi falaki we kle kullu fi falaki yasbahuna wa bebe murmuna ashi sabati de washi ta ya gulu wa da musabu wallahi ta mashami ya karfa ko farla ala ma jalna li bashar min qablika al-khulda aw ma far kullu tishi kamo shi ga dumi fe ka fa mu ma jalna li bashar amma kalke far kullu ma kelenye min qablika ko anye al-khulda saya balia di far kullu fe do ko mo ka fa mu make nani mo dira mo afa immi ta o mani sa ne tro do mi fo mu khalo no ubuna ko mina jama chem ya ma nanga ko wa mulu aka ko ma ya nyebre buzura na ma mes mani na ya ala ko o mulu mo fa mina to wa sai mo du jomi kadaga nasro abe nyon vani nyon chemina de so ne chenni bo shi digilani
jena ni nyo kun awa ko dabla de ala kana wala sanu mai kana kada uba ni nyo je kana ni bewni kana dawje so mine ko do mine ko nyo ngam ne anana no e o mun nyo ngwe ti me to ni baka mi ma jabo de o mo se ati jaisa ala ko mun khaldu o mun ka bo ni da chena ma awla ka bina towa ei kullu nafsin za'iqatul maut ni ma fa kilingele mebe se yana de wa nabluukum bi sharri wal khair ga aga do mino jeso sigo ko de ala ba Allah jarabi bi sharri ni toray ni kuturi ni sengay ni balaw wal khair ko wa mi Allah jarabi fanan ni heray de fitnatan ko be fitne walina turjauna abin da sai kana na yarda cedo yanno imam mahdi alayhi salam ako Allah subhanahu wa ta'ala kan naburai fura tilamau ako lu de boka caya nablugum bi sharri ako na adam ngal jarabli no kero yi toro bone fandaya bana kasaro ako tilamau wata bi caya akala jarbi kono shiba kacha wal khairi akowa minu min la jarabi ala ni heray o wa ma ja kadaga toro gweleya mashiba bana kasara o tilama o bidama kashi da min ala tila ala peta ala peta nge atinya ngala ko ako nga herata ako mami miol jaru ne ala fe mami bo kano we famo ni fendu ni doni baba itayo mano e ble ko e ka jijani ka kisiani ka ko nya ka ta kerata ora ke ka alaisa do ka hera ni ka trobe ani ka sabota ala da ko ka program no hali inshallah ko ne ma ko Allah te ga arat ma ay ne da ya ka to ata kerata fitnatan ubo haku ko mala kara kele la ka ko anya wala de panda o mi do jan ko fo sange mo woro basro fendu woni na fu tuguri famo mo nyi saro do na mune do kadaka ken mi duru mo je ko na de utara ko kala ya Allah jarabi na do mi ndira utara kala jarabi na fa ma yam ndira utara kala jarabi da bulum ndira utara kala jarabi na amma di mo ko kala aya de mo de kay la jarabi mi na me ka yo ge mo ke ya kina ko fendu fenda mutu panda ndai da ngo mo mo nyoti kula ko ganda ko siduka torota ko bitla ko takele ni mina ka fara taka fama itakele ni ko fara taka fadi na wuri ga ko yebi ba fo ko abwa abike bware de sa ko na fodo re ka so ka fo ni ndakele ni ngado ka ide takele ba ko mina ka fara taka fitnatan ala ko nyaada wa fitnan de ngaw ma famde dabla dina imam mahdi ajira wal khairi tani ko tila mo mambi bolo kado ko na ma geme ti boy iti dai fiu ibabe programme ka be iya kam ika ke gwani ka jija ika suli ka guli odi asimu tabi mulo ko mana tifle ni nyanyu mani ko rat man fo ka fariya ye nguti nyanyi ti nyini ge pamau fedigu dor babaw ko mangara ngan nyore ngade ala di magotala dai khabuga ka ko ay kuma do febo ma anda mena ka ko dai sona mo ya ko ne ti nga kelena wa flega do mo ya bien ita da nya se ta nya ko fa ma fora ya fendigi fora ya don ba bay ko fora iga ko wi mina kanye ma fe kada kan dodo e kana ga ma ka kana ba ko mo yire a delta jiro vila ko bare det fama fendigi ko fende minu mudu ay ko flora ama foy ga ala na ya ba ka kan la jira biya bana nga chena bota ka do ko mo suratu
همزة له ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعددا ya sawana wala wasla da husaw afulu min kekra nyonga ne ala ko bone o de guyde ngale ko taw chege nyom tiga dam tiga lo kadaka na fulu ngol be ko mana bal ma jana to lo bal masru bal masinya nyom do tewe na fulu del ko way na kamni na to anya ko ne do way fulu ga tilam daga nyago ala ko bone ba ta do agla ga na fulu de ko bone to abdu ala ko ima famde la yino bazan fil utama kwata her la de kada ka fabe duska shiba ale bebe fila ka pa betta so ba ko la yino bazan fil utama o ma adrak mal utama na ko la hel mo fa to mo wala ke ba to mo do be gigi التي تطلع على الأفئدة ko wata so ma sunai Allah zuri kadaka alege ta ma wallahi yarbo kuma ma wurin yile bal masrado siyan zrado ma ba elan tane ala abna godo de ko fo bed ale suka shile ala ko suka hita sama ma kai na unya tala kiyama do abido de ko ne ala note imaga ki sinyon sum ko suma bal masrado sura وإذا رأك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا وإذا رأك نيجيرا الذين موفى كفروا نغافر اتخذوك إكادو وبي يجبو منا وبي فلفل منا وبي منا منكو منا هزوا يلكما يموري يلكم وتمور كلي على كوكو باب كرام ما بكوني juga dah lah dia aceh ini dulu kan dulu aku dah wala aceh pun kata dengar tahu ini yang terjadi lah berdua di flop pun dengar aku onu nana bau via doa apa itu apa ada penonton anjing perbaiki apa kerja lagi هذا الذي يذكر آلاتكم أقول شيء لك بعد كده كان يجوز ويدا يقول لك ما كقول لك يقول لك ما يندمون هذا الذي يذكر آلاتكم ده شيء مما كان يجوز وهم بذكر الرحمن وهم كافرون enggak turun orang masa kufur wahum boleh bilang mau bذكر الرحمن turun orang masa permakinan masa ko barunya hom kafirun madu umruti ola murti do ko kali insan min ajali ara mereka tali korai tele ba ara mereka bola bada chula anga tali ande ko nyanyi ni ma jon baski anga tali ko mo pakasro nyanyi rubda chula je itu sura saurikum ayati mina ka kaba ko jirala fala tasajilu akana kortona akro o ala ka ko chama jira Muhammad kata Muhammad clear ko bi ko chama jira besada macam ora qur'ana ingono kata kena ma only da apa na korto ko wa ma korto chin sendiri ko ayat na o fila afa ko kan gira kuna ni samuru bobo den du bobo de la na jirali kabina la karatli ala no ke ko sai nangora ka ko chama mi ye duble no be ka tamo ko ni ji wora tamo ko ulu sigile ko bido ka ko kala ba toro ko ne ko da ko da kusto yengira ke bo yi ko ka ko boli ala ko mina ka ko jira ana ko ne ko murti ar mo ki murti ibn suma kamene ko ni wayi ko ko kala ke iqra akedi
mina illa dunani pok biya to seven fere so wi mina illa dunani to famila dunia it de famila ni doni chama so la kun la ya ta mina kaba ka ya da ki kuje wi ne ala ona ta bai ina ga kuje ye kala mina ta ira da wale mina ta su za da wale mina to le fi bi baza se ne ala o suratu fara kai wa amot le de la bi an wa me ko do tile ni nyado tile ni ko ere tile ni ni tile kan la o wa saro ame ko ga wala falo ka ko da kusta ka ji yoro ta la ko ji yoro do ji goro ka suma wala le ka dore pati ko ka goni goni yani ko na ta be ashite ka do shi la be to nyongra ka ana soro kurane go fo o may biblu ko no may tarato ancien man wata suma foyi on ya dele maso kurane ko ta du golo me ga tsira ni ona tsira tsira ni ko mu golo da ko wala ka tawo ne de sigi tawo ga nyonga e bisa jere me tanu mi ya sayar da ga ta kurani marajal bahar ya ta ga bena ma ba tawalla ko ya suratul rahman ka ko mori kam masai masai da dal masai alde ko ci lo yalta kiyani ubi nyong wa ko ko nga bena ko mar famu nyon jo shidi do shida on da ko so kono kona ora bi luti woni nga masaka fa wa to rati ko masaka fa wa rati ko ya jira ko no o tara bo ga ba ko mori ni ko ko sa wa kene ke na ni ko ni che inango ma folo folo mi ben tara karola bati le fane ko bo do yi min dara no segra kadaga alla jaba folo folo yo matu ko sa min dara no segra se kan mi yo fana la kali ora ko sanduri ma ayat na fili afaqi amna kaba ko jirawla samulu bobo del dugulu bobo del ko afaqu bo beta ko fa san yera kun yera kun no kaba ko chamanga mi ma so qur'ani ko mo de bi ibara ko mo de ki murti kata da ni tara sabe ni se gara ga ko chena mo rasulullah ni murti kata ko ji jugoro dugulu jugoro ko ta ni se gara ko re na ko mo rasulullah min dara ni a to di ba ko min dara karo da ne se ka ta ya ko le se le wele ga de me karo le so ale ke se mo fle fela ngulu kala ya to ro ti yo ki dawa o on gale do no nge nyonga sa katai na ga chrétien na ga ma foi wara so la se la mali ma nga kana ko siriya ko tale misra chidola sele welle mi ga paw kasro ga bo tutu ga manga me ga ci tara ga ko sele welle ga sele wille ko ti yende me paw oh ale ke mi ga nye yele ni kodo o maye afi mi ble go yani kodo mali ay ale ga yin tara bodo wala ko te sandri wa ya tena na na ka ko jira wala fa ta ana ko ne ala ko ala ka kuma ngala no ga ya ti fa ko fi o mu sele fly bi ke mi na kuma be o ta ko do ko fa fi ay ru ira kun na timi farakolo kullama najajulum badalnahum ala ko mana mina twadi ni janma dum ni janma ye wuro nun jeni kabe wuro kura dawka
يذوقوا موسى البوكان ننجي لك ما دوتر كروكا سلام سعودي كراني أنا وترى لك هنا apa aku ada mau keluar makanya malah aku wah kakak kurangnya gimana aku ajiba aku mau malu kuala aku wah agak aku beda kalau gimana orang dia farkulu uni ko dibi be ni temana haka doka dibi te o mimi so be dimila o sabata ni no wora ka saga do mo dibi te do ida o jena ala ni prana ji bala do troga don mingala yo de katara ko prana prana ma o jena se kan ni ne jode kono yoruga ke wala jugo ni fo jugo ye andi ko mola onte ana de yere bina bina ma ba de ise ko tala fi o ya kono mata hadal wadu ona ta ba goddo bra mano ne ko na hara ko man wati ya jmeno de en kundo sore gina aka mo chaira ala ko beta sini asini ko wati jmeno na sore chen ba da ko wati jmeno asinga wati ko na tanga yero tro wala mai na wati yero tro law ya'lamu alladhina kafaru hina la yakufuna an wujuhihim an-nar ala ko na ya tro ma nunu kafira sa nu bado domi la yakufuna kuntu saka ballike an wujuhihim kabu ya dawla nar ka wata suna wala an zuhurihim wa tsika balli fana ke tasmana kabo uko jennuna wala hum yunzaruna wa do utide ma saro na ya suru nyabo do da utide ko mo porta ma ko du arama de gatari o tira ina nyaru ya anda chukota amma e kabo ala manda o tira kamo o ina nimma usari o bisi si nyo ngura kata na tira ku jodo be baganya e tarba de nyi bo misala da mo kuma chama ni baga wuru da domi be bi ponga tama gonde o bi ponga furti ka do ko be damna do gara mari abaga de la je kala jila bo ke al ka yela ma kala jila ko bra da tiri tra da kala jili mun mo bra de yani ga se yiranta ko gele fila pati ni samu golo kuma na ne ba ga ko kina fo tawtaw e baganya de ala ma ala de ta ko kete ona ta bode katanya boy o kama am fo ala ga la cham tilan malana ba fo ala ga barkaw ne ala noro chamango ini rasalma cuma me ubita kitu iga koroto kam o uflegan ko koroto ma ni jeno ma allah ra ko nyara satuna abemi bal tati hum bagdatan ala ko he igado abino mo chunga de bal upmate tati hum abino mo bagdatan chunga la fatabhadhum awsingana ukenyo ngati kenya ngam do o hakli wuli kada ga ma hoto ne bata fa bu ita zika bara mu'min waruka aya bay bere ba chabandola o kle tabhatum nyechiro ne bitodi sumani chaw mo nyechiro ne bitodi hakli wuli to mo ne fala yastati'una raddaha utsika asagi wala hum yuzarun lani henge wana la kwa bini mo ovati fede wana tabe betele la claim la ikati ngwa suma nyenyi
ولقد استهزئ برسل من قبلك ikado mbaraboli kira ولقد ikado استهزئ mbaraboli kira برسل chidona min qablika ko Muhammadiya okora mbaraboli mata boyla fema ngoni ye mbarabo kira bela yele kulo ta bela fa aqabal ladina sakhiru minhu yam barabolu kula fenna do mene koli ma kanu feminu kira bihi yasazilu ukingira obi barabolu sobla chiden nuna ko ya fanda ya upuna numene bre ngako mi kata maka ko nana mine kana korto gani chide mana kana korto abda wal mahdi alayhi salam ya de min nan ko no ya sura ala kira ko yazawaj wa yulad lahu hadim min ha ada musuru babna de zoro tawana de ko bara kata tama mati fana kanyana ma kono ala ikuna kono da de min na noroski ke ka ba ko ga alama ke sobiye ma cuman ni kishi ke sobiye ka ma cuman na ala fa wala de ceri ka bo tigido to wati na ka o ko baro chama ko ra ma di o ko wala ni wala da to ga Rumah nunggu saya apa anak itu mati Islam sudah di dulu di Nasrani Cedu Sony elemen mele fatra buba pampai bila kulo tama tani kudim na kulo kuna dina cero nagala ma gradually padu na mama claro café belata lamor ba ko telera de ne ma ko yi buddu bi ala ba bina so ala gamina ne no fo yo angala kono o ko to ka ma ngolo kile ana koroto kabasi kala je ala ka fole ne na ko he kabna di misina ma arba dun so na fenno la wala ala watu dole ba ko dina gamma yo nakala mama du ko yin nga ko te krawo ta kara krawo ngai wati kala ga peta wacce ga ta mandi ko yin tote to ku yaba la wala musulma wuri shudin mahmud ahmad al-maflana pati kabna sama duro sira kan fasila kan tashabu wasabi durni kadoni cheri feba ho ma kandaro ma chidum kam para polikula dugu fe ala ko mo illa korane kalno kona abodo no ka ta mo ka bara sisi yoro mi kam holla do mana bere mi ndara mo ko nguruna ko ko dina nyo kono akana porto akana timi akana tasara ko ma tasa chidum tasa gala bana gendala chide gelum ne ala ko ye fem ñu ngay yele ko de ko fon kilom la kan poli aga bele sakhiru minhum ma kanu bi yasasi me jo ay mana ngul ya mi wonu mo ko kile na ka sabe ko nyama ko ko do wali wal man yaklaukum bil layli wan nahari min ar-rahmani ako jenne bi awtanga de kul man kul ako man jenne yaklaukum min bi awtanga bil layli shuba wan nahari ani kile min ar-rahmani ka wara bulu dala jo ko yem se ka ku jala ma ko tlebe la yem se ka ku jala ala ka purumo shubela la ala de shud tleda ba aji na me ko se ka ku ka wala ma shube wala ma tlebe wala mo andi rabbi ko ko ma te ka ba
tali musa yɛrɛ kofɔli kɔni ko don mo la kɛmɛ kujɛŋ ka bɔ mu am lahum alihatun tamnahum min dunina tere abu kono ka fo a tɔgɔ di jo wɛrɛ b'u fɛ u jigidama minnu kan n'olu bɛ se ka don ne ala n'u cɛ wa la yastatiuna nasrahum u tɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ koyi nasran u tɛ se ka o jɔn ninnu yɛrɛ tɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ wala hum minna yusabuna mɔgɔ minnu y'u tigi ye u tɛ se ka aw fana kisi ka bɔ anw ka kɔrɔma yɛrɛ ka fɔ an ka fara ka muso ala kan'u sɔrɔ se ka kɛ o bɛna fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam saboda mun yi ni an yi a adamaden idan ya fara a dɔ bɛ k'a la karamɔgɔ ale ye jɛnɛka de ye nka na sigi bɛrita o ye bamanandugu ye k'u ka jɔsɔn dɔ bɔ ka kɔmɔ kɔnɔ o y'a ye karamɔgɔkɛ nin dɛ a tiɲɛna o nana sigi an kan n'a ma ba an tɛ sigi ɲɔgɔn ye o na an labanna a kana don an fɛ kɔrɔkɛ kumana an ka gɛn nka adamadenya ani hɔrɔnkan min ye sigi lamɔ ka ban o tɛ se ka fɔ bilen kuma bɛnbɛnbɛnw de kɛra tan an ka dusukasi f'a ka taa a sabalila nin bɛɛ kan bɛɛ taa min ye dɔndugu ye bi bɛɛ taa min ye arakɔdu ye bi bɛɛ min ye alahu akbar ye bi ko bɛɛ kɛ cɛ in na fa sidiki a sabalila o ye dulɔ min tɛgɛ dulɔ ma bunu tɛgɛ dɔ a bolo muso ko ni ka bɔ a la ka taa dɔw bunu sigi a fɛ ka baro kɛ o dulɔ sulen ba a kana n'o dɔw b'a fɔ ko kɛlɛ kɛ ale ko mɔla mun bo ɲini na don ni wulila ka taa a b'a kala n'o ma ɛsɛ na sɛnɛ ta kana wante o a b'a dɔn nana ye ko taa de o kuma na o kɔni sera ka denmisɛnw bila a ka pili wɔrɔ de an n'a sɔrɔ pili bɛ an n'a ka ban an t'a fɛ ka sigi a bɔra forola kana sɔrɔ kamalenw bɛ a ka pili bɛ a ka fɔliw bɛ ka pili wɔrɔ ka pili a yɛrɛ sera min kɛ a yɛlɛla kamalenw ko ni maakɔrɔbaw ko k'an ka wɔrɔ k'an ka wɔrɔ o kɔrɔ ne kɛra kabako ye sa maakɔrɔbaw ko kumana fɛn jumɛn de minɛ cɛ in nimisa de a ye jigin o y'a ye wa ko tɛ nin ko an tɛ nin don ye ko in kɛra tan de bi tan bɛɛ taa yɛrɛ tɛ dɛ a daminɛ dugu bɛɛ ko alahu akbar la ilaha illallah n'ale kuma ni sabali ninnu an ma dɔn ka sabali dɛ mɔgɔ ta o y'a belebeleba ye ala de ka ko ani min kɔrɔ nin ye sani ko ye o yɔrɔ caman de bɛ an ka mali kɔnɔ yan nɔ diinɛ jujobaw la aw lahum alihatun tamna'uhum min dunina ni alakira ale ka misali kan ka diya ka da an y'a mɛn an y'a sɛbɛn ne ye jo kɛra san jo bi wɔɔrɔ boli kɛra san jo bi wɔɔrɔ tun bɛ mankanw bolo alikaba lamunu na o yɔrɔ bolo a bɛɛ bɛ se ka ko dilan a bɛɛ bɛ se ka ko tiɲɛ nka don min na ala kɛra ka na maga minɛ o y'u ka jɔw lajɛ o hakili la ninnu de bɛna ala tun bɛ wa o kama dɔ sera ka kuma da ko mamadu kana fɔ kɛra ko jɔ ko mamadu kana fɔ i kuma ko an balo la de ni ninnu kun bɛ se ko la e tɛ don yan o ni ninnu kun bɛ se ka ko kunbɛn e tɛ don yan o kuma an y'a dɔn o tɛ se foyi la ja an m'a yɛrɛ ka don k'a fɔ ala bɛ se ko mamadu kana o fata n ko an balo de don kɛmɛ saba ni bi wɔɔrɔ filɛ kirikira n'u bɛ se dɔ la e tɛ se ka don yan an ye ko bɛɛ kɛ o ala ma ka dɔw ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ o tɛ dantɛmɛ kɛ o tɛ kumabaw fɔ wala o tɛ mɔgɔw laɲini kuma fɔ k'i yɛrɛ jira fana a bɛna laban olu le ta ala wɛrɛ fɔ ko yala kuma na ala wɛrɛ b'u bolo u jiginna minnu mina olu kuma de y'a kabini ala ka foro ma wa
ayala kolla la yastati'una nasra anfusihim ka wirakum tanga lahum minna isabun wa faragatna ku fe kun bisiga debe kafara ka kongale bal matana haula wa abahum we jamane fasani sitimina akona la rande asidumu ner de udam tata de wulu anu faw bora bangabnu wa fanu ga sonu ga yada be bora na rala wulu mamne ga nyade hatta tawala alaihim al-umru فوات الرجال ساوك مولو يروي في العلي حتى طالع فوق يعني قال عليهم كا الأمور الشيلة فراي فوق ورجعنا كتوغا سرانو كا أفلا يرون أننا تلعب النفوس من أطرافها أفا أولو نترك فوقو نيالا بيكنا جمعنا كا ولما دوغا ما كا كدو من كدوا وما رغب سلمير وما رغب كولي كبا mogo taro ga ko amade ko poli gaba ala no ba amen joini bani tanyere ya hadar ku zamina trafa ada wala ka bara de man to di aba mo gali ko yala sit ya se au se abu yala ti ma dura mulutila silamay du mele ko poli oh mogo fana tura ma sai daga wanda ya ga shefa itana fa ma ji ati ora ati tura no oh tura rawa kumira na boy apa mulo ala guna abuna sai tura tuli fa ina ma udab unzirukum bil wahyi ako de from boy ne ka ka mun fa ko de ka mate ne be ka asozira na ala ka makande do ko me ko fle ne ka maga ko ma be ka nyone ya au nyono do di be be ka ko tene nga wala yismu sumu doa ita ko lugre akoy bo dadi o tombe de abin da ko yakre na ko nga shiba to ti la dili kamede moy bo de ko mo be ga ko abin mo de abu dalu ga yeti de awa yene ka soro ne be ka minga kuma fo yala de ka shiba to ti la dili kamede ma ga juri wala yismu sumu doa iga to lugre boleh kami zaman zaman mana kita ada. Alama beka nyama de kerata. Amade no bo kono bi kuma asbal ni minuta. Talama min dala olu ba ko fani ne. Ko so bo mu bo. Keramu na ka fumo. Minu dura mer la. Ko tu bes mana ala ubedi. wala in mastatum nafatun min azabi rabbik fi kado ni maga kerawla la jaba furakola ida maga la jaba furakola la yaqulun kibaye wafo ya waylana yey nimi inna kunna zalimin ki kado ga wacena on yeto jiwi ku ni la jaba problem la jaba no kore da mo iba ko singa pote on da bon chena on garato ni wa nadaw al mawazin al qista ki kado bodo sumara kaminaw bodo bi dambe drawol bi bla clearly kamo yawmil qiyamati jodo kono ni kiyama kamo wala tuzlam nafsun fakon ni shiti tonyo shay'an ko kelina wa in kana mithqala khardal habatin min khardal annakira suman tani fitini nyona ma shiti tonyo o nyona na wala na kabis garati atayna biha amina no yiboy o kafa bina hasibina jatamina ma ne ala ko sara jatamina baye kurai ne jete wona foti ta ko fe to maka fo ngani ma fitini mina to ko fe wala ma ngani wala jibani wala jimai ni nabi ko
mangan dumai yo chaka to ga ala ko lalla fo ndi to ko fa ala ko msa ya fa masa ga ka fo ka to boy ka juma na war maka to fa ga juma ga ala ba to kede le ga juma ka o chaya ko se ya fi ga juma o ka ko kiyama do nye mango ka kiyama folo o kara maka mena do nye chirule anu yira to le trati mala kara o do nu zo woro tena dine damino na ay kiyama misali ajira kewale dola ngani mamma tashi ebe temaka sono na maga minna wero to ngara ko chena anjo tana mo ko gila ni nyumande imai wala ni masatu na batu min adab rabbika la yaqulun ya wayna na kunna zalimina onge e chena mo mage muhammad la koy ho obi muhammad kanga munga an yurula ko e muhammad chena mo ko yila ni nyumande waji gida pe nyumanga ala ka ko chendo ni mami dona blali ka drapo di wara foi tikila Allahu akbar Allahu akbar ya masara sadra maga horo to blue to jibo gu girde ka ta blali ka drapo di wara aba jere ka drapo di wara mi sayidina blali blali jme ay minda cheche konina ka buko ka jam ka farko bla kono ka kama sara bi koy aw blal ka dara fodi goro kishikam muhammadu rasulullah abtu ko peti wala ni minyi gata to yera dala seti ko mo wala min na job blal ka dara fodi goro dal ka dara fodi goro foy tikila oh tigi kiyama jodo ton cibaw ko jongwala ani yera yini o be jomi maga mena do ko tamba shenjira dayda ngala kira sallallahu alaihi wasallam mo ma shito nyo ay ya fa de al minu nganga to nyo gre minu nganga fa ayo dabura fa ko maga do digi muzo na yayi anna bulo fla dame al kabara ya mena aga de wa shiu anna bulo fla al kabara ru be na gam wo kono ga ho ala kira kalfa kada hani kalfa de bisan nat fingila bi rubbe kalfa ma dala kana henduna kala ki mundu fenna na ala kira sallallahu alaihi wasallam akwai de hindi akono do ko ya rasulullah ko tsaga fenga na ble boy aku to e ko ni mamnu rasul ala ko ye ko ko ya pale do akwai wumi wani oke ba tro ne kapri ne islam ra umar la ilaha illa allah rasulullah ita fangan na blede e mi wo korole ne kele islam ya para ala ga ya la ke ke ko ngaro mo ke ko wa ba ko ka pro ga mi woro ke no ko ala ka puta ako ga do kon mo ala ka atfadi akira ka ko mana muso ga la do la bale mana akana de wa hendu de gola boya e mo ko ko ma do wa de ko ñu an senga no wuro la ko la mo ko ba no wera ko wale ko ere ka chawta ru ba badru kana la ka yele la na ro mo ko wa cha de ko ma bi ko ko kana de ba jeri ma de ba din na mate al chawta ko ba de so aka de fa lima e ba chawta do bi fa pa sega de ba de no to din de ba ere ko ma ko fa yo ko ma do wa de anyu wuro ko la mo ko para mi sabra ka senga be ko la ka tin mu ga ko ere taru ko be ko taru fa badru kana fa mi no fa o ma mi nu ga kana fali ala tra ka ya fo
washi fana ta kana te aya fara hindu mo aya fara washi ka kiyamato misala jira yom lal min to yana fe ka drapo koro mo wudu no kiribete ne wala kana te na Musa wa kafa bina hasbina ka do jete bina na mata benne ra ko ga ka da tuna jete benne ala kade wala kana te na Musa ka do nya dilika Musa wa Haruna al furqana kammi chani ngalo monyo wa diyan ani yere wa dhikran ana hagli jigili lil muttaqina ala yasra jonye wa mam mujuro ala kula الذين منهم يخشون بسرع ربهم ودعوا بالغيب كاسم يتقى وهم من الساعات مشركون يقولوا جرم وبينا بسرع ما دوك البي الجوني منوني يجر لا حرفين سيأكل في سنة على كان هو جوندو يكاكي جون سوالي برا Assalamualaikum. Suratu api duruna biar bikono binan ni duruna jokara ide. Dan me lai dalam wali kelina ay binan bikono na jokara. Alhamdulillah ngajuru ala dalimen watina insyaallah ta'ala. Moga sam saat di video 92h39 92h39 yo fon fen sole me anani na wati na la ko dum bela jere je bari ko no minye nga krama shek ma ma no bari be am ko wati yo ala bere be 92h39 Assalamualaikum. Awale kawami Baik, bismillah, fadal. Alhamdulillah. Aywa. Alhamdulillah. Aha. Insyaallah. Insyaallah. Alhamdulillah. Insyaallah. Aha. Baik. Jazakumullah info berapa? Ni tu yang bang ke mai gai alsa famiyen ga jure alab dalimbe ame chen halab bela jinen fo ale tola watina ka to ba Assalamu alaikum. Awale ka bomi na onna bismillah fadal. Ya, para boy kono doni. Aha. Insyaallah. Aha. Nala sunu. Aha. Allah Akbar. Allah Akbar. Insyaallah. Allah Akbar. Allah Akbar. Nah, caranya Insyaallah Allah di mana kasih Allah ada sobat. Ada baraji. Ya. Baraji. Assalamualaikum. Insyaallah.
Bashi foi alhamdulillah. Bamira bismillah faddal. Obe blade utete kude. Inshallah global. Inshallah global. Alhamdulillah. Aha. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Aha. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Aha. Inshallah, beamen. Inshallah. Inshallah. Bamira. Global bella. Aha. Aha. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Jazakumullah. Assalamu alaikum. Kabli kapami. Mundula bismillah fadal. Aha. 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 Aywa inshallah. Jazakumullah. Mudugula ala kan no ke. Mani fare awne. Mune duga tal. Suane ale asidane ke. La no tuya do biga selga foi tara. Ala tilala ka. Tilala. Selo seline sele tadra bana. Nani tra selna na ala ko ko fisi ko to e kasali me. Ala kan no akani bere ala kan gishanyo no weramo. Ama ko bamere ale ko ka sego ndame ko re ni bote dade do. Ay saya minu go. Wa ko kulma do yule sego e. Aye president minu ngaw saya ko ami do ka yar do ala ka hina ula. Suma sonio toy dugudan to baramono. Ni mali to warba ale patra tori dimashido walo makono le laba ay ko juma kat do ngole ka fayna. Wa asra ru bora ka dugulay ka do jara maral. Na la sona moni watu no gara am ta njo ko kabur do ka dugulay. Malik ni kamne moray am do ka ala ka hina ubera ka ku bela jele e ba mera na baraji. Udah bene dulu amut. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Awle kabami. Bismillah fadal. Aha. Inshallah. Aha. Allahu Akbar. Allah isalu. Chalo drama. Allahu Akbar. Inshallah. Aha. Aywa. Allahu Akbar. Ramen. Boleh kau tidak ada pun mashallah. Ayo boleh boleh. Inshallah. Aku dah ni. Ada kami jom inshallah. Waalaikumsalam. Bismillah. Abile kabami. Mariam. Jijeni. Bismillah. Aha. What is the weekend? Tisro kalau double tisro boleh.
ala ai di wace ce ba da na ya ba mu na ba mu Jazakumullah. ya na da ta ke ta ala ba ma yi ma da fa abi do ka bi ala ka sai da mu na le tuna ko mi sai bi ta talmi ga ala sai ko gable su na bi digala o su na ka de ba balo be ni wati ndoyi e ba ma to ba ko mo no kada ka chora te ne ya do ma de ma o be ko no ga bi ga su na ka de ba balo to bi su mi ge o baraji ane bina fijam mo inshallah wala bo be no ya no bina baraji fla de soro o ngari abla baraji be bane kuma fla bi soro mina e bo de ta inshallah ame do ga ala no ga ke che ka se ka aude ta o ngade se ba to so di duta ke wati do kama kole da ame del fana ya rabbi akan la bela del chen muso ya tayro de kama kamni bel mo wi bisra atwari fo wi blasra e ba bi sanum nun di mo fu ye ni de sai che soro e ka bo di che mo de fo o eta nyode e don mi ngala e fani bay war sara don mi ngala no kala li e fla bo ga duta ni do ka ka barka du de ala ka chegal ska bismillah Dokane jula multa. Assalamualaikum. Boleh kabami. Inshallah bismillah fadal. Inshallah bismillah fadal. jala kau Alhamdulillah. Ada ajarannya. Awo. Aha. aka saba jume Ta saba. Ada mana wa yang ko saba wa ba be atwadi amaro ka fo namba so be mana namba so bismillah Assalamualaikum. Kaule kabo namba nabaso bismillah. Aywa. Alhamdulillah. Aywa. Aywa. Jaranye. Insyaallah. Amin. Amin, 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 amin. Insyaallah jaranye. jazakumullah namba so ka be ama be fo atwadi ko namba so bla plubali no temene ngo ama fo tamen ke boy na salama ka cala lebla amina ke misri kono ya kadima timay kana nga me radio kono kono no boray jenda ya ka bla kana kunu Aywa. Kaule kabami. Damele bismillah. Insyaallah. basi Aha. Aywa. Amin. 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 Aha. Allah Akbar. Amin. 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 Insyaallah. Amin. Amin. Allah sona insyaallah. Aha. Allah sona insyaallah. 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 Amin. Amin. Jazakumullah. jazakumullah ala salama do ramina nda do daga wati to mo to be momna na ko do Assalamualaikum. Habis kabami. Ucala bismillah fadal. Aha. Alhamdulillah.
inshallah amin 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 nu Traoré masha Allah global ya famo anu baraji ya lo bala insha Allah jazakumullah kami ku jala kabbe jazakumullah wa assalamu alaikum assalamu alaikum alhamdulillah bismillah inshallah alhamdulillah inshallah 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 aha Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar aha amin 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 Waalaikum salam bayo Syukrani alu Assalamualaikum Assalamualaikum syukurna ni jara ko kolbi daru ko Alhamdulillah Waalaikum salam Alhamdulillah kabule kabomi bab tangara Alhamdulillah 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 Inshallah global tera kami nyelu go Inshallah andaraji aha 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 Aywa inshallah aha aywa ada yurtiya kami nyelu go beraje kami nyelu go beraje ko inshallah wati no ara men nafsira wati sabakoro sira ma kelenda assalamu Waalaikum salam deba bertanda alhamdulillah kami ni aso beraje ko baraji do ko ma ko ni ngal do fera ko ma jabi ngal wara do singoro ngali mbora ngono ati kenda ka jeda wala no fana do ngoro jeda ko black na kunu do nana fo msi ngoro kana ko mi do ka yalbi ko chemi ni o yasro ka siga tega pewri o kama be o ngana ngana ka do ro kenyo ga na ko ga na do yara bi ala kan na ya kama anandi yondro shaga tega do ka e na jono ko da suya singa problem mo ya na musabe na fulu na kasara do akoro mi ala fo ka dawga inshallah basigita Allah wanda ya rabbi ala ko dana mo ba ni gare ka daga waje shiguri te meta dur shiti me baka akanya kelege o doran ro ko mo mana mo ga ma be ga ni galge ko ni na be mo la ya ka fuli bla dungo ma ni na ka na kra shekele ke ja ka duga fuli ga mo inshallah ami damele ko bawa kante tori ani sama ke nga ko ci sama inshallah assalamualaikum warahmatullahi taala wati bana pew inshallah minu nga ga do no masega do ba bara ibada na inshallah ala ga jamana suma assalamualaikum warahmatullahi ni tuanye tafsiru kana kan bi inshallah mi anga kama Sheikh Umar Masbur kali anga kuli bayin watina to fon pembe mun ku so le me anani watina mun kan anga kuli ba bela jine nye mani kono
ama tumbe aju kunan buati na segar makan minta kaciri oke ngapuri ko bela jenenye aka barawla kay kono sira kono sebu kono mali ba bela jenembe anga fuli baw bela jenenye aka barat maina inshallah taala guru nan lamina ba bela jenembe barat maina ye kadiga oke ama bela jenembe ko te na ma be te kan buati na chesri no o kɔfɛ min ye an ka lamɛnnikɛlaw ye Wakari Sangare Misira kɛrɛnkɛrɛnnenya sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Bababu ma nin waati ani Alassane Sidibe an b'a fɔ nin waati in na inshallah n'a fɔ min ye Usmane Diallo Arazali imamu do fo ka taa se Karame ma nin waati in na Arazali la an ka foli bɛɛ lajɛlen ye an bɛ Ganadugu bɛɛ lajɛlen fo an bɛ Zayana ni a lamini bɛɛ lajɛlen yaw dini kalandenw karamɔgɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo dɔrɔn cɛ ni muso an b'u bɛɛ fo nin waati in na ala ma hinɛ Isa Kulubali a ka misiri ngew an ka foli b'u ye dɔrɔn na Yakubu Sangare ale bɛ dɔrɔn misiri kɔnɔ nin waati in na an ka foli b'a ye an bɛ Zayana bɛɛ fo inshallah taala nin waati in na min ye an ka MTA maaw ye olu fana bɛ wulikajɔ bala sunkalo in kɔnɔ kɛnɛ kan an ka foli b'u ye ka fara an ka nanti mau bela jenen kan Adama Ndaw Sidiki kamate aga fuli bela jenen Bamako radio suba in kono ni waati na inshallah ita ama anyukriya anga mau ba kan lamɛn faransi Dr. Sako anga fuli ba ye ina ayre bora ama faransi ko kan waati na inshallah ni mamu mako be ana c'est la volée de 66 54 96 11 77 86 78 53 الله هو آخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.